إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله عباد الله قال تعالى فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود ثم أتموا الصيام إلى الليل. ذكر الله في هذه الآية الكريمة وصول المفطرات الصوم وذكر النبي صلى الله عليه وسلم تمام ذلك في سنته وذكر النبي صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك أمبي الله تنو أمبا يا فدلي أمبي أنيني على في أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارجو نيالاي جومين كندا مغوتي سورو ميمبو فيلي نيالاي جومين فنا فيلي مغوتي سورو ميمبو كندا أمبي سيريا باتو فينشيتي مينكا باتو يشياني على كلم بيوتي jan ñugonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema bakana ka dunke wana ka shebo ala ku kisi min kacca kosobe no temena ka boye mbe woshiya kanke nyere kunyani au an ka siralanye ala ku aka qur'ana bayin kono ko ale ye woshiya ke mo ye mo munun temena nye kitabu dira munuma anye ko ale ye woshiya kuye ani au akashira alanye balma ala masamin korota lendo ako aka qur'ana bayin kono ako shisha aya kamuso ayu jenyogonya ala ye min sabe awye aka nyini aye dumunike aye mi fo fajiri jema na fi makabo nyogona o kofe ni fajiri afimana jema nu bora nyogona wakati mi aba yere mina kabo minini dumuni ma fokata sufelala ala masamin korota lendo aya fonni aya bakono ko munun be hada maden ka sunciya ala yulle shirifo ni aya bayin kono cide sallallahu alaihi wasallam aye afwa ka sunna kono ato ciden fana yo fwa ka sunna kono munum be suncina mufattirati sawmi sab'atu anwa'i balma femmunu ni haramade suntodo nu yu dola kelenke ni ka sunciyana akera komi mina ka sunciyana femmulon fuladero الأول الجماع وهو أعجمها وأكبرها اسما وهو علاج الذكر في الفرس فمتى جامع شائم فقد بطل صومه فردا كان أو نفلا بل من سنتك فين فلو سنتيا فين فلو o yemmuso kafo ñoñade ale de kabona beye ale de ka junubu kabbo ka teme suntige fento beka ni sumbaga ni eye muso je ñogoña i sunto sunciñana akera sa sunye farda sunde a ciñana akera sunye nafila sunde a ciñana sumbaga sungalo tilela ni ye muso je ñogoña sun kono sun minye wajibe eka ete tama denye
banabagato fana tiye i sigilen do i kɛnɛyalen do i sunna sunkalo tile fɛ ni jɛra i ka muso nɔfɛ i ka sun tiɲɛna o don sara b'i kan kafara girima b'i kan fana i bɛ jɔnkan hɔrɔnya n'i m'o sɔrɔ i bɛ kalo 2 su k'u tugu ɲɔgɔn na i tɛ min u ni ɲɔgɔn cɛ ni sali don tɛ u bɛ minna tile 3 ni olu tɛ u bɛ bana u bɛ taama ni olu tɛ i tɛ min kalo 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye den kelen min k'a sɔrɔ darura tɛ wujura tɛ i b'a ta kura de i bɛ kalo 2 su k'u tugu ɲɔgɔn na n'i tɛ se sunna i bɛ misikina 60 la dumuni nin de ye fɔlɔ ye muso kafoɲɔgɔnya ale de ka bon n'a bɛɛ ye ale de ka junubu ka bon n'a bɛɛ ye n'i ye ale kɛ sunkalo tile kɔnɔna na sunna sun min wajibilen b'i kan kafara giriman de b'i kan komi ni hadisa sahalen sabatira la ka bɔ ciden bolo cogo min nin ye fɔlɔ ye asani fulanna injalul mani bi ikhtiyarihi bi taqbili aw lams aw listimnai aw nahwi zalika sun cinya fem fulanna kala wajibo i yɛrɛ la ni yɛrɛ ka suwa e yɛrɛ ka alla ɲini kala wajibo i yɛrɛ la misali la ka muso dɔ embrasser fo ye damu sɔrɔ la wajibo la u bɛ i magara muso dɔ de la fo ka damu sɔrɔ la wajibo la u bɛ e yɛrɛ de ye tilonke kɛ ni yɛrɛ ka cɛya ye fo ka damu sɔrɔ la wajibo la u bɛ nunu n'a ɲɔgɔnnaw ni yɛrɛ kɔni de ya la wajibo yɛrɛ la ni damu ye ni yɛrɛ sun tiɲɛna li'annaha min as-sahwati allati la yakunu sawmun illa bizkinabiha لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي يدا طعامه وشرابه وشهوته من أجل منا لا واجب بولي هذا مدني يري لا واجب بولي ني دامو ني سون بتيا parce que sun na tenya foki yere koroshi kabon nindingo minna obo kono shi danya na ta hadisul qudsi kono alako ako sumbaga aba ka dumuni toye aba ka mini ji toye aba ka nindingo toye ne alakama wala sun te se kanye abada foiki yere koroshi onindingo imade niye onindingo inke isunto sumbe chiya donc ninde sun chiya fem fulana e yere kala nyini kala wajibo i yere la ika sun chiya na ni ya bo yere la ni chogo ika sumbe chiya minni hada madin shigura de e sinogura de shigura ko iye muso kafo nyonya la wajibo la sunte chiya ube ni muso de shigura ko che do ya je nyonya asunto la wajibo la ni ode sunte chiya wala parce que sun sino bagato ti yere bolo sino bagato eti yere bolo ote sun chiya a ube e sigira de kamiri muso ko la doro fo ye damu sɔrɔ la wajibo la ka sɔrɔ ima muso lajɛ ima muso embrasser ima maga muso ma o ti ka sun tiɲa mun koso li qawlihi sallallahu alaihi wasallam tajawwaja Allah ummati ma haddathat biha anfusaha ma lam tatakallamu aw ta'mal ciden ko ala temena ne kam manton nu uyeren ni mirila minna uma akuma fo uma kewale ke ala temena ola miru dama nu ode la wajibo ila oti ka sunciya me ni eye bara kede ambaraseli maga nyogonyali ki yere kala wajibo yere la ode be sunciya ninde fulana sunciya fen fulana ninde asalisu al aklu wasrub wa huwa insalu ta'amila jawf عن طريق الفم أو الأنف سواء أيا كان النوع هاجه المأكول أو المسروب sabana munye ni hada maden ni dumuni ke ube yemmi dumuni ni mini oyede ka dumuni la sey kono la ube ka ni fel la shi kono la
ni da sira ye ube nu sira ni o fana kɛra dɔrɔn dumunifɛn dɔ nani da ye ka se i kɔnɔ ube dumunifɛn dɔ don nani nu ye ka so i kɔnɔ ube mifɛn dɔ de don nani da ye fo ka se i kɔnɔ la ube mifɛn de don nani nu ye fo ka se i kɔnɔ la o dumunifɛn kɛra dumunifɛn sugu sugu ye o mifɛn kɛra minfɛn sugu sugu ye i ka sun tiɲɛna لقول الله تعالى وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل alaka aya koso ako ayemmi aye dumunike fo fajiri jemani fi makabo nogona donc ni nya yirana ni sumbaga isuntondo imina ube ye dumunika adonna ni dai ube nu ikasumbe tia nu fora munna parce que fengo fenna donna ni nu ye kashe kono la be suntia li qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi hadith laqit ibn sabra wa baligh fil istinsaq illa an takuna sha'ima ciden ko laqitu bun sabrama tumami abe sallijita ako ji sama kosobe ka do yin nun kono fonna ya sori suntoro ikana jing sama kosobe wala ji kana tay kono wala ni nyayira ni mi few u dumuni few akera dumuni fen sugu sugu akera mi fen sugu sugu na do nani dai ube nu asera kono la sunciana ninde suncia fen sabanai arabiu nanina وما كان بمعنى لأكل والشرب فم من بدمني معنى أن ميجي معنى لا وفنا بسونتيا كالإبرة المقاجية كمي أو بكرمي ناصر ملامدو وبسرمو نوكو بكري نمغيوتا وبكري سغو abe ji ka palasi de nye farikolo kono abe dumuni palasi ta farikolo kono ube soromu nu ko ni soromu ji palasi ta farikolo la abe ewa dumuni palasi ta farikolo la o soromu sugo pikiri sugo be sunchiya donc fo na ya soro pikiri min koni ni ate ji palasi ta farikolo la ate ewa dumuni palasi ta farikolo la pikiri sempulu boasi tola ibana bagato isunto be sokota me pikiri soromulama ube soromu ni yota isunto sumbe chiya ninde sunchiya fenna ni nay alqamisu iqrazu dam bil hijama duruna ka joli boyere la ni bombotuye obi ka sunchiya li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam aftara li hajim wal mahjum ni hada maden sunay sunto ye bombotu yere la sunchiana ciden ka hadisa koso ako bombotu baga ani atuna minna ako abbe ka sunchiana me o ya soro foro ka bombotu abeke ni gerede ibi dade kala ka dodi sama wodi ya to bombotu la sumbe chinya wodela me bombotu sugu min banka wakati la sisa nube kasi de do ala utu dake joli la ka asama ulu ka sunte chiya me bombo turam emin nay ka sumbe chiya ka fo bombo tube sunchiya sosoli chaman bala doni ke bawo bolo min ahmad ibn hanbali bode ka ko be sunchiya ani seba chama ani shaykhul islam ibn taymiya uyode sabati ka fo bombo tuni be sunchiya ciden ka hadisa ko to iftara li hajim wal mahjum bombo tuba ga sunchiya na bombo tuna minna afana sunchiya na ninde sunchiya fe adurunai asadis sunchiya fe worona mimbe sunchiya ataqayyu amudan wa huwa ikhraju ma fil ma'idati min ta'ami aw sarabi min tariqi al-fami sunchiya fe worona ki yere tugu kafono ni mogo minya yere tugu kafono ikasunchiya na لقوله صلى الله عليه وسلم من زاره القي فلا قضاء عليه ومن استقى عمدا فليقضي تيدن صلى الله عليه وسلم نفنو نانا مغمي منا يريه سنسر لتيكا نفنو نانا امنا يريه سنسر لتيكا مچيدن ko ni mugommi nya yere tugu ka fono ka sunchiana ni yere de innu nke kasa jugu dola kasama fokati fono ube e yere de yi bolodo i da kono fokati i fono i kasumbe tia
ni yere tugu ka fono sumbe tiya mais ni fono nana ima yere de ma wote sunchiya ninde sunchiya fen woro nay ashabi wolon fulanna qurudu dammil haydan wan nifas لقول صلى الله عليه وسلم في المرأة أليس إذا هادت لم تصل ولم تصوم سنتنا فين ولون فلنا يجمعه muso ni kalobon ni muso ye kaloboye ube ni muso ni bange joli borala sunchiana kalobo be sunchinya bange joli be sunchinya chiden ka kuma koso muso ka kibari yalla chiden ko yala muso na donna kalobola abe saliba abe suwa uko ayi ako ye akadina nasili wala muso na asunna ni kalobo nanama don yoro sunchiyana ni ewa don folo de do ika kalobo na sunchiya nambe tile chamanchere la ika kalobo na ika sunchiya nambe ewla fela de la ni ka kalobo na kito sunna sunchiyana bal doni ke ba ko kanni tile binito nya tuguna yele ni kalobo bora sunchiyana ni sungalo temana ibo don sarade donc la banga joli bola donc ni fengolon fula nunun de be sunchiya be mbalmo anko ni min don nani nuye ka se kono la o de be sunchiya mais mo mi ni nya dimi bila ibe se ka nya ton inya ewa fura nya dimi fura ibe se ka tonni inya ka ton ibe sunna te foy ke sunna shaykhul islam temiya ko ako hari niye ewa fura niya damu sore gonon kono de foyti ka sunna ayo foka kitabu kono irisalatu haqiqatu shiyam nya dimi de bela isunto ikanya dimi fura to ni nyaka hari niya damu sore gonon kono foyti ke sunna foyti ka sunna ikatilo ibese ka fura to ni katilo kono ate fenke sunna ni jogira de joli borila oti ka sunchiya in nunde chira joli borila oti ka sunchiya anko bombotu de bachiya me ni joli borila ni jogi de ube nunchi oti ka sunchiya ni kadda wolo beja ka mantila toni josa la oti ka sunchiya muso na be tobilila kana nene in nen ka katu oti sunchiya ikaddaji chayara da kuno chogo kuno oti fenke sunna ni mura donna idda kono atu imanka akunu meniya kuno te foy ke sunna isumba to ibese ka ewa jusuma boyereka ibese ka jido idda kono ni da jara ka kusukusu ka tu o te fenki ka sunna gese dagariye sungalo tile kuru karabe sumbaga gese kene do gese jalando gese dagariye ciden kari sakoto ولولا أن أسقل أمتي لا مرتهم بسواك ما كل صلاة شيرين كنا تنتجليا نكم من تون كان تنبونيا مريا وكجسك سلوغتي لغا سربي ولا فلا دلو فغهاو دوبا فكوني ولا فلا سرا كان جسد دويدا وبي دوبا فجسد كنه إكنا سومبا كانوا نيمي أيتجي دويدا كونو كامغوريا وني جسد كنه جيبه جماننا كتمي جمانكا gesete foy ke sunna sungalo kurukara ika geseke akena jala wote foy ke sunna barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الناس إن المفترات السابقة ما أدى لحيد والنفاس وهي الجماع والإنزال بالمباشرة والأكل والشرب وما بمعناهما والهجامة والقيم لا يفتر سائم شيء منها إلا إذا تناولها عالم جاكر مغتارا فهذه ثلاثة سرور بل ما أن يسون تيا في منفو
ni bange joli borala ani kalobo ni kalobo borala ni bange joli ni ulu borala mi nye muso kafo nyogonyaye ube la waji ka boyla ni muso maga nyogonyaye ube mini dumuni ni mini ube mimbe dumuni ni mini manala ube bombotu ube kiyere hono munu fulen ni nye nin kelen kele sumbaga ka sunte se ka tiya na akeliye fonna ya soro sumbaga ya ke abado ko suncinya fendo kele fulana ayata nyinan bolonte hakili balama amanyina ayake asabana ayake ni ayere sago ya makaraba ni nye sarati sabai ni mogomi anye nusincinya fe munun fo ni kalubo tala ani bange joli mogomi aya muso ko fo nyogonyade ube ayella wajibu ayrela ni damuye ube ayedumuni ko ube ayemmi anya ya bake kanunun kan ko karsa sunto te ba ko an ko nimbe sunciare ako ne tuntaro ko nimbe sunciya foita ka sunna mun ko so o dallay munye rabbana la tuwaqijna in nashina aw aqtana wa qala ta'ala falit abe aya kunantigi ala ikana mina nanyina na kaminke an katawra kaminke ikana mina naye ala ko nyoke awye wa qala ta'ala laysa alaykum junahu fima aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahim ala ko junubu tawe naw katawra kaminke junubu taw ka ola fonni mena yere tuku kaminke junuba wala odela ala ye junubu yafa masay ala ye nema masay wala delila ufule ni mogo minye ni suntige femunu anyu fo ni kalo bote ani bange jole ni ulute ato woro into ni ya dola kelenke kasore tunta dode ni nana do ibi yere mina foyti kasuna ni sarati fulo na zakira ika ke kasoro i hakiri bala nyinante ni mogo minye ni suntige fe suntinya fe woro indola kelenke nyinan bolode ka yi muso kafunyuna nyinan boloka yi dumune ke nyinan boloka yi mina nyinan boloka i hakili jigina yoromi ube mogo yu hakili jigi yoromi yere mina fenti ka sunna da qawli sallallahu alaihi wasallam man nasha wa huwa sha'im fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu hiren ko sallallahu alaihi wasallam akoni mogo min nyinana suntoro nyinana ye dumune ke ube nyinana yimi i hakili jigina wakati min ube yu hakili jigi yoromi yere mina ikika sun kontine asaratika ala de ila dumuni ala de ila mi donc ni mogo min nyinana suntige fen wore ku dola kelenke nyina bolode ka i hakili jigina yoromi doro i yere mina asaralitika ika summa ciya ni nye fulana sabana mugutara aka soro yen ni sun tige fe woro indola kelenke ni yere sagode karabalite me mogo do de karaba ayem muru foshi kama nima mi shi sambe muru do ikono yere bada tigi bese ka do ikono fana mogo fagalado immina ni ode ube ye dumune ke ni ode foitika illa man ukriha wa qalibuhu mutma'innu bil iman ala ko fonni mogo min karabara ni karabara kam minke eddu sukuma fanteleno lilil maniyaye foitika wa qala sallallahu alaihi wasallam inna allaha tajawaza lil ummati al qata wa nisyana wa ma ustikiruhu alayhi kiden ko ala temena alekam mantuma na alekam mantum katawra kam minke ube munyana kam minke ube karabara kam minke ala tumina nai ala temena kam mantuna ni oya tumina nai wala ni hada madin min karabara de ki karaba koy kammi ki karaba koy ka dumuni ke de ye dumuni ke karabali bolode ka imina ki ka suntige karabali bolode ka kontine ka sunna foyti ka sunna maciya wala nin cin tige fen woro puru ki ka sunciya
ni sarati sabade bala akasuru ibado akasuru iya ki hakili bala nyinam bolote akasuru makaraba ambe ala deli sungalo timme ko nyuma ala ko on woyanye ala kan kabato mina kono ala kaddu sunkala se kanye akono ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين